بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنندري bakari kan go ngo subhanahu wa ta'ala ko ka seli golo lebe ka fenze baji ka seli imajigi aywa era ko era ko ma famu zande era ko aywa akuma gajande ni shuate abake ko wore dalu muno bulo fana go fanyake fu ko fode ni dalu bulo ka fa karata mi ma to abise Allah kali namu go fana fanye ko fanye note njogolata ati ma hakli mine voilà me nyekodo ko nyeko ko ni fam ba mono côté o tien ba mono ma fo ni somo ko bashi ti lawle nakadi mba ado bashi tan wallahi kakane kulu temena biyera ami foiten nan takamara kana fleka kumala mi barka dale ami rafu way parce que mi no ko parce que mi fen fen ala ka barka do nakada yalla yana ga tlera ban fa o tien donc mo ko lan ka barka dale yanna ngatla ale nakada yala ban nimne goche bo mo nyino ko anganga alafu na mi koko minke sabula ale de sedama no ba to amsika uke e ma hali ambi finye ganzam mi finye ka bla ni ta docteur sole finye de sey mine bi fenege bi jaay bija udella ka masala ro fone na dono la ko chorwa do sibi sa biulon flanja tela abanana nam o ye oxygène da no e fien ka kli tandur jateke nam o banano gale unana o warfae ako warchara alago sako na ko saka bna factory sara ala yo kalibna muge sambulon flan alo ke kala ka fien sama fu falaki wale kli tandur minge ale war laje do ni sambiro landuru fana suma o ma able ale ko ku chenra la ko aka ale kan ala defu ayo o chola ibai ka foko mado ami nyene fendo ka wi ola mi fendo ti fendo jate ko bawi able ko bawdo sabula adama de ati sata ko nam anti worbo ka do lande sanu boka do lande se ko no fe o ala ba kanyete fu o anganga ala fu ayo do ko ne ma ko duguta mo il fara chogo ala ka nyuma se ko place bisoro o chen able we do wuye nam ngania do o ngania munu be sirika foko ala ka sini nyuma yi o do fana do fo chugo dola nam o feunye abufsira fo chugo mina dro moyala doni amake koma ga chugo ngania joro so tamo kulu kunable nam mo ngania munye o bisika sama ima abla ikabulla doni mana cha chugo nam o sika ke ko maka fo banabato malaka nogoya ke ko o ti fo bo banagelera me abantin to nyona o chen nyami fo sisa ngania de do nam o ingania de do ka fo ko banaka alaka bana nogoya o e kan ngania yi nam modo ati fo bo bana dimila o nga ngania nyuma ne do nam ay banabato pona klesigi ka fo adama de yakono a karsa ngania don kan nogoya nam no bana o de ngania nyuma bana wato hagili sigi abi dana o fana sinzi anu nyoche nam o no te do ta bana wato la je tu hala fu wala kan nogoya ke ayo o nga munu ma fu wala kan nogoya ke nam ka o ka joro fana nuga hame yira bana la nam o ay bana wato hagili sigi ayo o nga atifu go bana lable ko bana bato ka hagili sigi ya ko bana ni niti fangelen fe me bana bato fana dalen talala Oche. Adande ala la sala. Modo ni kasarate. Mo balimandi kasati ka so ni banalo mimene. Odi kama bafo ko banabato dalente ala la sabula saya nasra sa tamashedu. Ni mangene. Nam. Banale ma juga abike saya yi. Ni mangene abiki kono ka foko adam na toyni. Namu. Odi kama foko mo dalende ala sabula bana saya temesera do saya na chugudu nam onga abeti saya mabe bana ko chamanke wi degungo chamanke o kuma do fo mo kono ga ire fana mi kono ga nam
nga o bela i bitla ka wuli ka tla ka koro ke i dalin dala langa sa tamashin do sa na tudu uri ga mo wa ko bana matu dalin dala la wala me ko bana ko ni te fangalen ani ni te fangale ko te ko bana ni te fangalen tabula kuma do ibai ka fo mo do be bana kusube fo bu kono ko ga bu kla ka wuli ka kenya nam kla wati do ko ni ye jatimna an ye misal tama wala min trawir la ministry koroy akun sagana wati do la blay nam fo an nogara ka kla ka barare damne ko fa fatura o ma ya fatura a sugu be ke sugu do la ni bana mana yisegen kuma do ni bana wala nana dro wi ni bana kilen segna kan do absinga tani etiga hali mo ma joro iskatola akore biza uri kama fuku bana ni te fankile sabula bana se mo segen kusbe naam kuma do a do be no fuiti kila iskatola a do be no bi no akusbe o classe ngana mingo ne ko yeli ka fuku ni bana na ki be sa able luti fankile fe tubarkal afamuna donc bana bato ambo fu wala ka kenya di ala ka lafiya di mamu fana kenya to do ala ka kenya to ala ka kenya to ambo fu awo o do nyambaye sabula ande la ka fa no adamade ala sorom no be no ko ulu nafaka bukusbe adamade ala kenya bala soro folo e kenya de aflana e yoro soro kote bamano kote ko soro folo o e kenya e aflana o e yoro soro wala ni i kene able o e fembaye adamade kene bi yoro bolo barkada la isa kanga ala fu munu te wire sako yalla bi kaso ke banayi am do ku ye ala ka lafiya ke do yere tu yere bolo banate de tu yere bolo wi do bolo o chen ya mam bu kaso la o fo ti la me tu yere bolo do fana be no lu do nga soro kuma do bita so ni filu do o afinya tula o lu fana bebe am do de ke ala ka benma mu itala amin ya rabbi meno ni lu ka ku be dibila ni akko chen se do ala ka chen da kene amin wasa ku yere so roba hagil jigi li perla ko ni yame way ko woti gi protora ntake fly ko de bolo o chen li per de côté ko ni yame way ko li protora mais ndase bla ko woti gi bolo emre bi way abno za ima sorode umi ibora bolula ganda sefla li per de côté alsa ema klafol leo me li per de dada ko ni yame way ko woti gi protora o protora mais ndase bla ko woti gi bolo o kuma che so ndase bla fo kunde wasega bla aywa aze nimo fo mondo ibla mandi leo me ala kay li per de fe bismillah aywa blay nam biye rabai février kalo klim ka ani sabado samba fla ani mugani fla namu o fasiri ba kuno sewni ka fasiri gafu kuno amna la yefrete folo ka su kuma wodo fo mo ko famel ka sira sura kula inshallah ambada mini informatin ni che mborami kenya asolega binde asolega bindlanga ouais informatin kodi asimentia ka foko brima kamina ko ale ba fe ka feren da bolutige walsa lojuma susu ko gelam no mbora la kasaka no bo afula peu o mimi ke sababu ye ka to mo ko malaka to jugum da transition la o to ko jugun nun do kasika wuli ka bo transition na to mina ko abala ko sekunu dama yero bala jideke tasuma jeni min kera falaje kunu sufe o ko akara sababu ni gela sira dema keme ani nani jatema olula ma dema mo ne wolon flambe no minum bora o sigor la ka sababu ke kelay o ko ay gela la se woluma barkan ko fe ko gela fuitna na anka jamana la kanan ko tabulu mami no damna no 600 ala ko ke ko gela fuitna no soro o kaday aw nyafolu bo sran no ka oni nyamako ko lu ko ni dantel sebendo ke ka jira ka foko mali lakanango bala ka nye kusebe ka tafe l'indépendant est mouveau ale asementia ka fo barkan tagali ko fe o ko chad jamana nyamgo kon ya asementia ka fu bna do fo ka fini tugu ka mali kono ministre hukumu kono o yerde kon na gelaw bi ablay o ko ube bo jenne ka nyom wele sharala
ko kanyam ko kon ye to nyam ko do la wele ka olu lame malitele barakelo ni orange barakelo be barabla mina ko tondo ngoni a wele jabi kanyi naam le républicain Aliou Tin o kale kon ya sementia ka foko ni ay oni doma bay ko doni ba bay a jira ka foko ni ya shen fule ka bi samba flantan shekin ale ka tanika segu be hukumu kono na ka yi ka foko no ka baduna la kanangula kusbe mali jamana kono o ko fe membe talike ngarbal jenni min kara falaje ko manima to akula nga bulu fen chama chena ako senfe ablandan naam le pélican asentia ka foko RPM nyamko koni mbala ka nyogon sama kusube wati na ko tombe chili bulu de kan amu wati ne ko sisa o charte de la transition ko dibitu ngafo hagatu CNT mko koni sona ama ka fo ma kamene ma mu bela jira ka foko ulu jena nay ko abna baradamne asementia la fona ka foko bamantia wolo kele hukumu kono na ko mali tuku koni mbala ka tigisi wale chamanke ni wati nunable les échos bafo wele asementia ka fo Dr Ali Tungura kumana ni ali hakli jaga bolay ka fo ko mo bala ka kalata ko bla fembala jele ni malik jamana gela ni na bolla o ko kalata dronte ako furaye ko mo ka o ko fam Aliou Tin ni ali unika chiden krengane do minana jatemno kanga jamana la halala ta jira ka fo ko ni la kanango ko ne kay o bala tabulu kay o ko mo ko ne joro ko nga ke kusuba adama dunga haka lafsal la no ye droit de l'homme matrafali ko wal sa chesri chamanga nga ke o srat ke nu kan ablandan le soir de Bamako wula ko wati na ni male do segane no kusube able nu bala ka nyani ko Dr Suwel ko wala mayga tara monu salula Dubai kata yoro la jela o ko fe membi tanike jekul mat fatik mu teganom lake benga sebena kulu ajira ka fo ni francini azara ka kele bulu tara ko ulu besika a wolafa o mi re fona mi talike franci kele bulu tabul stratégie la ko charge mana nyamo ye ajira ka fo ko ulu bina do farauka kele cheuka wasa kasika devendu halsa mali jamana ma naam o mi ra fana mitalike almay jamana simoli minisuma kono ko makisal kon ya nyini u feka fo kuka o hakilla bla kuka halsa demanke makisal be delila wasamatu almay kanata ablandan le canard déchaîné aleni jami bikuma aya jami biya anyebe mawli bawla doni bawbu kono ablandan anyebe douane ka nyomgo bala anyebe asimi jala ani sanu alu sin sanu ministre des finances anyebe ulula bala ka kuma menga ko douane ko nye saraka ferenda ulutige walsa embargo gela bakana mal jamana soro non wala ka nyongo fu ministry ale koni a funjira ka fu directeur fu douane directeur ku ye bara minke ku sraka mununu saluke wasambatu anka benga nyumando soro mimbatu benga kasika soro ani gine jamana che mi o mingra so bini anga mino sraka na amma kunye mino sraka na jamana konnana o mi refuna mtalinke asmi guita funa na le chanje fanya mgo bai ali ye u befona fu stratégie o chesri nuna o douane directeur ko na jira ka foko ale ko mi asimi ni ministre de fo sawla ko ulu de ka chesri barka bona kusbe o ko fe ko Niger barkam tagali ko la Niger ko jamana do sonete ama sawla jira ka foko jama fambate yeni ay francis kala bulo ka tar daga ulu fi o Charles Million ni ale Jacques Chirac ka ministre koroye ka jira ka foko Jean-Yves Le Drian fo kalama wa ko makono fona malaka kuma ina fo demsen fitini able demsen do fona ba anyogo chifine bambolo yoro fundene bu farla voilà fundene bu farla bu nyogo ya fam maman André ambi Bamako capitale de la Bamako bi
jour pour jour assemblée duru ka ke dizige normalement altine madame Sini monsieur le maire kangana nga gatoy Bamako a été érigé en district et capitale le mercredi 23 février 1972. Mercredi 23 février 2022. Ça fait 50 ans que Bamako est devenu capitale. Voilà, nous avons dit ça. Ça me dit que nous avons Kata le 7 juillet 1961, Katabla le 23 février 1972 là, Bamako était la deuxième région du Mali. Faut 72 là. Faut 72. Bamako était la deuxième région. Koulikoro tu mets Bamako kono. Koulikoro ni Bamako bet une région qu'elle est. Quand Bamako kera district kake capitale chef politique administratif du Mali, Koulikoro kera deuxième région. Donc 6 ans 23 février Bamako est devenu la capitale du Mali, le district avec 6 communes et Koulikoro devient la deuxième région. Donc maintenant avec une réorganisation et un nouveau découpage. Voilà. Sinon jusqu'en 72 Bamako était la deuxième région. Il y avait que 6 régions. La région de Kaï, la région de Bamako, la région de Kaï, la région de Bamako, la région de Sikasso, la région de Ségou, la région de Mopti et la région de Gao. La région de Gao, les Karadouri à l'école. Gao, Tomoktu Boral, Kidal Boral, Menaka Boral, Todeni Boral. Région Kélé, région Dourou Boral. Bamako, Koulikoro Boral, Bamako de Mama. Bon, Alissa, Doro fana maga beaucoup le basi, misali Jola bega beaucoup. Jola, on va faire Jola boala. Nara fana bega boala. On nara boala. Donc, Koulikoro na Joya ma langolo. C'est comme Sikasso. Boy wala Koulikoro fana bon oui. A Koulikoro bodé. Koulikoro bo parce que Koulikoro ta fola gine frontière là. Enet na yele ko foye. Ni Koulikoro ka ba fe kata fana Bamako chechi. Awo. Bamako chechi kata fana. Kata Bamako chechi. Ni fola ko yega papier lo kanga nyina bo gouverneur la sida. Ebe kanga ba. Wala fola gine frontière là. I jagwa kan na fo abla akuma ka jan. Akajan. Kwa yelema munu kanga ke hakilla yelema nu nafa mawdu nga ukake pour que bengasika ka la manga na bo akula yawo adamba fo iniche donc bonne fête pour Bamako. On attend Altine. Il faut dire à monsieur le maire d'organiser la fête et d'envoyer la part du gâteau. Ma part sera donnée à Mohamed Khan. Voilà, parce que c'est mon fils. Avec Léa. Donc, ma part, en tout cas, ma part sera donnée à Mohamed Khan. Maintenant, ta part, tu vas donner à qui? Altine, ami, c'est vrai là. Madame Sisi, ami, c'est vrai là. Aucun gâteau. Bamako, Sambi Dourou.